Sunfla TV filɛbaaw aw min tɛ sigi aw tɛ ɲinɛ k'a ka jɛmukan mandi filɛ jɛmukan min ni a dabɔra Mali sifinnakaw kama ni a bɛ wele nanzarakan na jeunesse développement aw b'a kalama cogo min na dimanche o dimanche a bɛ sigi Sunfla TV jabaranin kan ka daminɛ 19h la ka taa bila 20h la i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min na ka da kalo in bonya kama ni o ye sunkalo kalo ye ayiwa émission jeunesse développement heure bilala dimanche 23h la min b'a to ka se ka waati di sunkɛlaw ma u ka se ka télé filɛ k'a sɔrɔ u dalen bɛ u ka so kɔnɔ u ka salon baarabaw kɔnɔna na u kadra kɔnɔna na an ye émission in k'a décalé dɔɔni k'a bila 23h la ayiwa émission nin y'a tago filɛ sabula an yɛrɛ fana tun bɛ congé la congé banna ka bɛn ni sunkalo fana ye sunkalo fana la an bɛna émission VIP fana kɛ k'a ɲɛsin aw ma k'a daminɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan k'a fɔ sɔɔni an bɛna an danse aw ka jɛmukan kɔnɔ min ye jeunesse développement ye an ka babu o de ye comment des jeunes arrivent à concilier certaines activités et les jeunes ayiwa sunkalo baaraw sunkalo kɔnɔna na sifinnakaw b'a la ka baara kɛ cogo jumɛn na ka sangani ayiwa sunkalo yɛrɛ bonya ye yala a ka nɔgɔn walima a ma nɔgɔn wa ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma di an ka maa welelenw ma maa welelen fɔlɔ o de ye an balaka dɔ ye Kunba Konate ni ale ye kɛnyɛrɛ baarakɛla en même temps jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni o ye association Faba humanitaire ale o ɲɛmaaba ye ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma d'a ma sɔɔni salamu aleykum ne ba i ka kɛnɛ. Ma filanan ale Ali Haidara ye ni bɛɛ b'ale wele nin waati la ko Telimani VIP maa min don bi a kelen bɛ yelen fan bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa ale ye Telimani Bolila ye salamu aleykum Haidara. Waaleykum salaam wa rahmatulah. I ka kɛnɛ. Alhamdulilah. Ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma di ma sɔɔni maa sabanan ni maa laban o de ye an balimakɛ ye ni ale ko tɛ fɔ maa ye bilen Zigiri Sori Kulikorokaw ka Sori salamu aleykum. Waaleykum salaam. N b'a dɔn i bɛna kɛnɛ yan an bolo bi kosɛbɛ a tɛ kɛ basi ka na mɛ dɛsɛ inshallah. Alors ani ni maa saba de bɛna jɛ ka jɛmukan ɲɛnamaya min b'a to cogo min na aw bɛ se ka nisɔndiya kumaw caman sɔrɔ ani foli dumanw fana tɛ kɛ maa si nɛgɛla kɛnɛ kan yan nɔ an bɛ foli belebeleba di an fa ani an karamɔgɔ ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma nin waati la k'a fɔ k'aw danse jeunesse développement plateau kan sisan an bɛ jɛmukan dayɛlɛ ni an balimakɛ ye Ali Haidara i ka kɛnɛ. Alhamdulilah ma Ala ta. An b'a dɔn k'a fɔ bi bi in na i ye maa ye i lakodɔnna Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sabu kɛ i ka baara kanu fana b'i la ni bɛɛ y'i wele ko Telimani VIP. Alors yan'an ka taa ɲɛ fɔlɔ an b'a fɛ k'a dɔn rapidement Ali Haidara yɛrɛ ye i ka impression fɔlɔ émission jeunesse développement na ni siɲɛ fɔlɔ ka na Sunfla TV plateau kan. Voilà. Alhamdulilah an b'a Ala tanu k'a barika da k'a ɲini Ala fɛ a ka sɔli di an kuntigiba in kan. Kisi ani nɛɛma. Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. An b'a fa n'o ye Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara an b'o fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Inchallah. O kɔfɛ alhamdulilah c'est une bonne initiative. Nin ka ɲi kosɛbɛ ni ɲɔgɔnnaw kan ka jira kosɛbɛ ka d'a kan sifinnakaw mago bɛ nin na kosɛbɛ. Exactement. A b'a to u bɛ yelen sɔrɔ quoi Ala ta kɔfɛ. Très bien. Alors est-ce que bibi na quand on dit Ali Haidara i bɛ se ka dɔɔni fɔ i yɛrɛ ye jɔn ye Ali Haidara i ye mun de kɛ kalanden kun don wa walima a ye mun de kɛ fo ka na don Telimani Boli la. Bon alhamdulilah sani n ka se Telimani Boli ma komi bɛɛ bɛ n dɔn n'o de ye sisan n ye baara caman kɛ n ye prêt à porter feere n ye téléphone feerew kɛ n ye baara caman kɛ sani ka se Telimani ma bon bi bɛɛ ye n dɔn Telimani de alhamdulilah. Très bien. Est-ce que par le passé il y a kalan kɛ au niveau peut-être fondamental jusqu'à l'université est-ce que kalan janw kɛ. Wa n ye kalan kɛ fo kana se université fana ma alhamdulilah. D'accord. Donc o kɔfɛ bon entrepreneur de ka di n ye kosɛbɛ. Kɛnyɛrɛ baara. D'accord. Donc n bɛ ka évoluer o la. Telimani. Alors aujourd'hui on le voit surtout sur les réseaux sociaux. TikTok, il a dominé TikTok aujourd'hui. Alors vous incarnez aujourd'hui la fierté juvénile ici au Mali. Vraiment félicitations. Ala sɔnna an bɛna kuma di ma sɔɔni. Ma filanan ye an balimamuso ye Kunba Konate ni bɛɛ b'ale dɔn ni Ana. I ka kɛnɛ. E yɛrɛ tɛ musoba ye. Kɔni basi t'i la. I ye muso cɛsirilen ye i kɛ yɛrɛ baarakɛla don jɛkulu dɔ b'i bolo ni o ye association Faba ni ye o ka taille ni o ka hakilinaw ye ka se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin aw ma ɲɔgɔn ma cogo min na ayiwa i fana i nana an ka plateau kan nisɔndiya kuma jumɛn b'i bolo yan'an ka kuma tingu i la. Alhamdulilah
auzu billahi minash shaitanir rajim an bɛ ala subhanahu wa ta'ala de la k'an ɲɔgɔn saniya an bɛna kuma fɛn fɛn bɔ an da kɔnɔ bi a ka kɛ kuma sabatilenw ye a ka kɛ kuma an bɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu fana ye o ka kɛ tulo kunnandi ye k'a mɛn n'o bɔra la an bɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman in fo an bɛ Sherifikɛ fo n tɛ ni siɲɛ fɔlɔ ye yan n tɛ n siɲɛ filanan ye na a ka ca n bɛna plateau in kan an b'a kɛ hɛrɛ la an b'a kɛ bonya na an b'a kɛ karama la an bɛ tila ka taa so alhamdulilayi ni avant que ne ka kɛ association Faba présidente ye ne ye AR2 vice première présidente fana ye mouvement de do ni waati in na an kɛlen bɛ k'o ko ninnu jɔ donc du coup ne ye baarakɛla fana bɛ baara kɛ n yɛrɛ n bɛ couture de kɛ entrepreneur n bɛ wusulanw dilan n bɛ fɛnw bayɛlɛma voilà n bɛ fɛnw bayɛlɛma tulu fara fɛn bɛɛ kan ni mago bɛ tulu la ka taa avocat la ka taa bila vitamine C fɛn fɛn n bɛ se ka n bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma alhamdulilayi surtout nin sunkalo kaloba in muso caman mago bɛ su kasa dumanw na ne ye wusulan fana dilan ne taa n'a ye kɔ kan n b'a feere Mali fana kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ n dɔn n'a ye alhamdulilayi mais je suis n ye kalan fana kɛ ni infirmière obstétricienne ni sage-femme y'a kɛ mais ala m'a latigɛ n ka diplôme sɔrɔ fɔlɔ d'accord alors félicitations Sori a fɔ i ka mɔgɔw k'u labɛn an bɛna yanni an ka kuma di e ma fɔlɔ u k'u tɛgɛ ɲɛnajɛ alors est ce que bi bi in na an b'a ye k'a fɔ kɛnyɛrɛye baara sunkalo waatiw la est ce que baara nɔgɔn don bon kɛnyɛrɛye baara sunkalo la baara nɔgɔ don baara nɔgɔman tɛ parce que ne hakili la ni sunkalo bɛ na a bɛ fɔ nin mois in de la sunkalo kan ka kɛ donc ne hakili la bɛɛ kan ka disposition ta o la lako kelen bɛ se k'a tigi bali o ye financièrement ye n'o tɛ n'a fɔra ko sunkalo bɛ na se bɛɛ kan ka disposition ta mais an bɛ bi min na peut-être fo n'a kɛra Mali tacogo bɛɛ ɲɛ b'a la n'o kɛra yɔrɔ ye quoi voilà. Très bien. Alors avec l'orchestre de Sori, Zigri Sori, on va essayer de souffler un petit peu en instrument. Voilà. Allez-y. aw minnu bɛ sun na sun tigɛra an bɛɛ bɛ salon kɔnɔ ayiwa an bɛɛ k'an dansa an ka dumuni lamɛn Zigiri Sori ka nɔbila Très bien, alors, il m'a dit de la fin de la cour et que je ne sais pas comment on appelle ça. Monsieur, il quand même bien, moi mon sur le visa. Fin bonheur. Alors, Zoli, Anison Diadimba, Ami Bismillah plateau kan, jeunesse développement. Madon la foni tifna chien fele kana. Salon fona sunu yora yuli na nga kene dima yambulu. Ambe yoro mbula mena. Modo ka fo yuli la dro suro. Igogo non terege mena. Voilà, donc barrière timbi ya iga sori. Alors, ini sonda bimbila ina na kana anga kuma suba ngono bi salon yantikele. Ye mun ka jari tuguni. Bon, alhamdulillah, wakati bɛ me ala fo k'ala barikada ka sɔli k'a ka ciba ɲuman kan k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ sigilen don ka teleso sirifila lajɛ ka bɛɛ lajɛlen fo bamananw ka kuma don ko n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna gɔngɔn dɔrɔn tɛ dɔrɔn fila bɛ dunumakolo la n'i y'a ye bi an sigilen bɛ nisɔndiyalen don a sababu bɔra yɛrɛ fana na an b'i fo dantɛ foli min na bon alhamdulillah ne bɔ et que émission na a bɛ aspiration kura wɛrɛ di yan o de kama ni ye wele waati bɛɛ très bien alors est-ce que Zigiri Sori peut-être i t'a sɔrɔ mɔgɔ caman b'i ye dɔnkilida la wa ye Zigiri Sori Kuluguruka wa Sori est-ce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko ma ko jamu t'i la walima a bɛɛ Zigiri Sori de ye wa ou bien Sori yɛrɛ de ye a tɔgɔ yɛrɛ ye wa Sori yɛrɛ ye jɔn ye dɔnkili nana dɔnkilida in na cogo jumɛn na wala i bɔra du de kɔnɔ wa walima kanu nana cogo jumɛn na bon alhamdulillah n b'a daminɛ jamu na fɔlɔ an ye Tarawelelakaw ye ne buruju bɔra Baranza
D'accord, Branson. Voilà, service de ne fasse Kulukuro. Bon, ne ba o Kulukuro kai. D'accord. Ndona mba faso la ni yɛrɛ faso ye quoi. O de kama bɛɛ ko Kulukuro Sori, bɛɛ ko Kulukuro Sori. D'accord. Voilà. Donc c'est Sori Traoré. Oui, Sori Traoré. Bon, baara in kɔni fɛn bɛɛ ye kanu de. Sinon ne fa ye docteur de ye, ne ba ye commerçant. Wow. Voilà. A nana ten de depuis an bɛ école la. An bɛ to ka dan sen fɛ fo ka se bi ma. D'accord. Alors zigiri m'a dɔn k'a fɔ mun na i ye zigiri da i la. Oui. Boloda ka ca mais mun na i y'a kɛ zigiri ye. Parce que n ka zigirida de kun ka ca kosɛbɛ. N ka zigirida de kun ka ca kosɛbɛ. Finalement et puis mɔgɔ min fana n nana ka na leçon kuraya mɔgɔ min fɛ yen o fana ye zigiridala de ye. Mɔgɔ yɛrɛ de ka tɔgɔ dalen ye zigiri Sori, zigiri Sori. Donc a bɛna fɔ e ka hakilinaw kun ye ka ɲɛsin ka diinɛ majamu quoi ka diinɛ mabaw ka wulu a mabaw k'olu majamu i n'a fɔ an fa an karamɔgɔ Seydi Cherif Usmane Lamine Haidara. Voilà, i y'a faamu. D'accord. Baara daminɛna n'o de ye fo ka se bi ma. D'accord. Bon, ni baara daminɛna ka se yɔrɔ dɔw ma ni yɛrɛ ɲɛ b'a la i bɛ ka avancer sirabolo bɛ se ka caya ni sirabolo cayara pour que i kana se ka minɛ yɔrɔ min na parce que misiki kɔnɔ ka don quoi i b'i dege a bɛɛ la dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka kɛ i bɛ taa yɔrɔ dɔ la ni misiki de bɛ yen ni misiki de bɛ yen ni misiki de bɛ yen mais toujours a t'i ka sira bali quoi i tilennen don i ka sira fɛ mais a t'a bali i ka to ka mɔgɔ wɛrɛw fana sago k'u ye k'a sɔrɔ il m'a envoyé ça c'est un très bon conseil. Alors Sori, je crois qu'on va aller rapidement avec votre instrument. Voilà, et quand on va demander d'oké, on va continuer l'émission parce que quand on va télé la dièse sous le mot quand sous Tegera mot c'est gagné nous. Voilà, ben mot galvanisé Doni. Donc voilà, on peut aller avec un de vos tubes. Peut-être de Chamanda. Alagati yedele salalasa Alagati yedele Alagati yedele Alami bido Alami bisinino Alayo bedo Kakila gimaku Alagati yedele Lumangela potitie Chamatigi ojamu isabali Wallahi mogo marana jamu jamu go sabali Tobotigi jamu sabali Tobotigi jamu sabali Wallahi duti bae jamu sabali Nino alagati yedeme jikaba kukunafo Moju gajumu ya de la kono ni ala kwa bichi yedeme Ibe maludia Chobara babi soroma ali bala bi yogola Pura bekerala Amaseka kenaya nakabala ti yedeme Bani mauti bana toro habeka na yele Luboti yedela Buba uvarala habeka na yele Kuno beti yedela Sina musu biunga barauti yela Beka na yele Ala noti yedela Ala bibi juwano Ala bibi juwano Ala yobedo ala Sidibe fembe keralela fembe foralema Sudile makuma abekera alayela ala pifike gaza Suyiri dongira dobila kakala Uyagalo medana Dubilangalo Sudile kasibigala Bono mora bigata koyorola Yede zombojiki Tora mobila le balila lokola Dozogo jara Le telefoni boka mbawele Wala musomi bi Dere
no kasi dia kame mimi ka gele ta ka ka ta mimi ka no ta ka ka ta udumba eli kasila konde mukera ne kumbaba mutulu bilangalo ndara surila ngole ba fobi mbakembe udumba ka kuba kan fola konde akoni adu inotala afo alaka tiabali ne bawo fo atura kashido akonde ne kalifala ayo tiene beyala ne baga kuba suri odega dongiliye Fembe keralela, fobo foralela. Sori leti mogo jabi, abekera alanya, alati ebola. Abekera alanya na. Merci beaucoup. Ça c'est très bien avec une voix suave. Donc ambifo qui barkada sori, ikumakan kadi dongo do de fa, ikumakani kala mo fona ke beire. Vraiment merci beaucoup. On va revenir vers vous au cours de l'émission. Amel Agnesi Ambal Makema toujours Aïdara. Ouais. Donc aujourd'hui il y a photo comme ça. Il est beka machamani son dia TikTok kambi parce que il est tellement il beka bara mika kanubi là il est surnommé kake tellement VIP. Alors aujourd'hui en vous voyant, est-ce qu'on va penser que Aïdara Besson est bara modèlement, peut-être enfin fait plateau car non. Est-ce que nan kuma ayeka bula on dala effectivement il beka tellement ni boule kebi mais il sait foyana malgré tout aujourd'hui il posture minabi il tchekani il tout kani il kalanendu alors muni kunyesi mbaraima tellement ni boule donc yanga amba fko igawataradi. Bon, en vrai, il y a bara l'angloté, moi l'anglo de B. Il y a généralement, j'ai remarqué aussi, généralement, moi, c'est bara chamama. C'est ça. Or que il y a mousse sur le washila ou les tailles. Exactement. Quand vous avez un da Congo, ni bora dora avec la kafoko kari bora ainsi. Ouais. Donc, il y a des pays à bara du souvenir. Donc, il y a fait un ni bara chamanga sans nga c'est tellement commerciaux. Voilà, ni commerciaux que ni téléphone ferro que fini ferro que ni bara chamanga. Bon, on bitiki ferro be yan krom sogi. Bon, mais au moins on donne tellement. D'accord. Alors, qu'est-ce qui a motivé cette transition automatiquement kabo commercial quand abel commerce domaine mais ka klakana chauffeur domaine nani oye tellement boli motivation borami. Ouais, bon, en vrai, ça me barre mon télémanie te kele mais dumuni ke fait. D'accord. Bon, mais télémanie elle est basée parce que télémanie en vrai je voulais aussi imaginer du jeunesse finalement. OK. Donc on a des sources de motivation parce que déjà il y a bladron à jaram oye il y a qu'à faire ça c'est à féliciter. Bon, chaque fois moi ben voulais qu'à faire tiens la vie quoi courage douana moi ben almun était tellement bon là bara waro OK et ma lu awo tiens la ou les rap mo mol anu ka bara comme bi on lu bebe ga da keneka et ma be source de motivation chaque fois mais voulez mais qu'à faire défi de be al sanga jeunesse la kono quoi amano. Malgré toutes ces difficultés aujourd'hui, Mali Konamba doit faire tellement de bouli et c'est gain Chamambala parce que ni il tellement de bouli là où il kunu journal Maïba et Ubake Kafodron bara moro jeli manga aboli quoi. Maintenant et nana il a fait qu'au image de 10 kafo il est bara fait il faut être présentable parce que ni et la belle nous tantôt kafo qui est comme tellement de bouli moro oui akabu moro hakili makusobe. Bon, en vrai, la philosophie est humaine, la famille est humaine. Déjà, moi, je suis bureau qu'on a trouvé. Je suis un bureau de canis. Déjà, alors, je suis un bureau là. Je suis un bureau là. Mais je n'ai poussé à me faire un bureau là. Non, en vrai, fini n'a pas à donner. N'a pas la solution faut être là pour. N'a pour avec quoi? Quand d'ajouter là, n'a jamais passé tourner. Mais est-ce que parce qu'il passe sur le mot chamambi, est-ce que qui est le mot chamana? Est-ce que on peut savoir peut-être la provenance de ce choix aujourd'hui? Parce que quoi qu'il en soit, Dobé a tellement de boule la couture elle était sous. Alors, est-ce que c'est le cas pour vous? Alhamdulillah,
ça va à la maison, la famille, tout le monde se porte à merveille. Bon, en plus aussi, un frère ou déjà, il y a des demandes au fait quoi. D'accord. Mais alhamdoulilah, bela j'ai le plaisir parce que n'est un abdou l'arrêt. Waouh. Waouh. Donc j'ai le plaisir que ma gueule vous avez toujours bavé. Bon so, chorba la hina le la daro ne ma. Chorba be abala tan ko so. D'accord. Alors, est-ce que les autres frères ont toujours comme ça quand vous avez gâté le monde bolike est-ce que umangania ka bara wala nyini ga dima qui boni na ubi RD ajara RD pour le moment. Bon, en vrai, mes frères, ou bela djele a kabouye na bara woro ke. Mais à chaque fois, ouais, doucement maintenant, ou bien encourager voilà. D'accord. Chaque jour, ma benlo ou le ni fin de cadinier ou un démala. D'accord. Mes frères ainsi que mes sœurs aussi. Alors, sur le qu'on a, il va la cabara qui tout na sabla manon, il soumet qu'à témoigner bouli du matin au soir. Est-ce que comment est-ce que vous faites cela? Comment est-ce que vous traversez la journée? Ouais, bon, moi quand on famille pour le soin diawade. Bon, et quand donc on a un programme parce que bara fana à la bateau d'ode. Donc quand on famille a fait ko mais il berebe wakatuma. Et mais il va déterminer généralement après midi de la bara fana be bon asumalo parce que wakati de livraison mais ça mo ta dumunu didi. D'accord. Donc on a boulot mo na. D'accord. Il me semble que ça va depuis le début. Il y a des voitures du mai. Bon, il y a des avec Kalo alhamdulillah. D'accord. Ah ben mon aïe a d'ailleurs la côté de VIP. Bon, en vrai, parce que tu es beau, tu es plein de D'accord. Très bien. Donc, alors, Koumba, je crois qu'on vient de voir tout de suite le parcours de M. Haïdara. Bien sûr. En tout cas, qui impressionne aujourd'hui. Il est vraiment impressionné avec Doussou Digi Morokono. Parce qu'aujourd'hui, en chiffre, on a dit que Warso Noria, la Wama Kantigi, dans Faou, même Baou, même Korodoka. Mais avec Tamake, oui, mais le va faire à Balou à Washington. Alors, est-ce que il faut que Barakona Bimoro, il faut que Moussou Tchesseli, depuis longtemps, il faut que au Baramila, Bibina, est-ce que FCK, Missali Jumé, Kanyeshi, en Balaka, Mabikena, la chiffre Nagakunda? Alhamdulillah. Et monsieur mis for je crois que Haïdara est mis for avec les mais ni pour comment faire gagner si emballa hauma mais ni for emballa hauma si était mon coson. D'accord. Adama di ikera chugo to fuga so bi doke. Oui tiens. Hanni balbe bi bolo ki deme o ga so yere di yere deme fo. Ni yere deme. Mo ko yere hanni nakuma o bi deme. Oui tiens. Andi wati ni mano surtout ame kuma mi jamana mi kono ni Mali alhamdulillah hakilla fana muso be ka barake muso be ni kunuta kabita kabilaje ibado ko bini kunuti kele ni tara réseaux sociaux ka ibaye ka fogo muso chesirle no chuano be barala chuana. D'accord. Ni be mi fodron muso kana complexé barala quoi. Ou qu'on a complexé. Il ne faut pas mal voilà. Ni yere karare dala ibaye muso do bi. O be almeti takadaw kun ho bi ala ka fere. Be ba dalmeti tono mancha. No be ni sorala. Iba so be tu bangi ba o deme, o be zu che demo la. Ka du toblike ka du de masokono nana. OK. Donc ame yoro mi na ibita soro be de niveau de la ka yele. Be ni ka niveau d'année do. C'est-à-dire on peut demander mais au cas où il faut n'avoir d'autres yére quoi sinon dongo do delli abi mo di neke bom ili mo ni finyo ona quoi hali eno kuma atire to ka kuma e kofe surtout avec les mina ni e klo dorala yora be comme e ka sadi o ba fra ti e fende makaba mais be comme e ka sadi a fora ko mi be fendi mo ma ki ka dama sutura kono nana ko mi be fendi mo ma normalement ki tege gauche amakanga bo droite yere kalama ki bi ga da tigima mais si ça anto hukun konana exactement donc ne be sira min fo muso yi ay barake abi fo ko muso che folo e barade bon ni fo anga dambe konana
a kuma bɛ caya exactement mais an bɛ se ka musow ka baara kɛ an b'a fɔ ko an ka cɛw sɔsɔ ni cɛ ko ko i kana min kɛ i bɛ se k'o to yen k'a ɲininka n'a sɔrɔ ni nin fana kɛ don tu essayes n'i y'a essayer peut-être dɔ bɛ yen a bɛ sɔn a ma dɔ bɛ yen a tɛ sɔn a ma mais musow kana sigi quoi parce que sigi tɛ mɔgɔ sɔn. o tiɲɛ voilà sigi tɛ ma sɔn effectivement an b'an balimamuso fo sabula a kɛra muso fɔlɔ ye minnu bɛna an ka plateau kan waati janna ale de tun bɛ waati o waati a b'a fɔ Sidibe n bɛ fini kala k'a d'i ma kana fini kala yɔrɔ wɛrɛ la dɛ kana fini san bilen donc vraiment chapeau à vous merci beaucoup alors avec Zigri Sori je crois que an bɛ période min na sisan c'est une période de croisement difficile pour vous parce que aw bɛ baara min na ni sunkalo sera dɔrɔn a ka baaraw fana bɛɛ bɛ sonsori alors vous en tant que mélomane en tant qu'artiste jeune influenceur également alors e kɛlen bɛ ka kalo in ɲɛsigi cogo jumɛn na bon alhamdulillah sunkalo kɔni kɔnɔ an bɛ ala fo k'ala barikada parce que a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ fana b'an na minnu fana b'an hinɛ minɛ sunkalo kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen parce que u b'a dɔn k'an fana taara congé la quoi mais est ce que an bɛ fanga min na an bɛ waati min na sisan est ce que kunun mais est ce que a b'o cogo la tugun bon a tɛ jatigiw bolo sisan mais min b'u bolo u kunnen don n'a ye quoi n'est-ce pas u bɛ n'a sɔrɔ 100 don hali n'a kɛra 10 ye an ni yɔrɔ b'o la mais est ce que jatigi ɲuman ma dɔgɔya sisan ka sababu kɛ gɛlɛya ye ayi n'o dɔgɔyara an bɛ dɔnkilida dabila donc waati kɔni ka gɛlɛn e kelen bɛ ka ɲɛsigi cogo di ayi n ba ka dɔgɔ dɔɔnin nka a dɔgɔnin ka wusa n'est-ce pas jamana bɛ cogo min na sisan a ma nɔgɔn bɛɛ ɲɛ b'a la mais alhamdulillah ko bɛɛ ye limaniya de ye o ye tiɲɛ ye wagati min na n'i bɛ se ka 100 dun don min na i bɛ 100 baara kɛ n'a jiginna ka na 50 la don min na i b'i ka kow bɛrɛbɛn ka bɛn ni 50 fana ye o ye tiɲɛ ye bon an bɛ wagati min na sisan kɔni a ma nɔgɔn mais a tɛ taa ni hakili tɛ quoi voilà ay kalo kelen aw b'o de kɛ alabato an bɛɛ de bɛn'o kɛ alabato la mais aw je crois que parce que aw dabalo bɛ aw sen ni aw tɛgɛ ni aw da de la bon kalo kelen kɔnɔ tilegan fɛ an bɛ sun nka su fɛ an b'an ka lève ni mɛnɛ an kɔfɛ ah bon awɔ su fɛ aw bɛ awɔ dɔnkilidala caman ba bɛ su fɛ dɛ n'i y'u da tigɛ fo n'u ye suguri don k'u da u b'u tile bɛɛ ban sunɔgɔ la sa fo n'u wulitɔ ye seli waati ni seli waati n'o tɛ a bɛɛ tɛ se ka kɛ su la dɛ ne bolo sunkalo la o bɛɛ de bɛ jɔ quoi ala yɛrɛ tɛ sɔn o bɛɛ ka jɔ o ma ɲi dɛ o bɛɛ jɔra o ma ɲi dɛ d'accord mais est ce que bi bi na par exemple un jeune caman ka parcours jateminɛ on a vu le parcours de monsieur Aïdara et peut-être e min fana ye peut-être mɔgɔ ye i dɔnnen don kosɛbɛ est ce que bi bi na ale fana dɔnnen don parce que a kɛra exemple ba de ye sisan i m'a ye mɔgɔ min bɛ telimani boli kɛ bi n'i bɛ telimani bolila dɔw ye k'a fɔ ko i bɛ sigi u kɔfɛ yɛrɛ i bɛ dɔw wele i b'a fɔ ko n'o tɛ min mais ale bɛ tantɔ est ce que quand tu la vois même hali n'a ko ko Moribabugu ni Moyendugu ye hali waa kelen est ce que i b'a tɛrɛmɛ parce que a bɛ cogo min ye cogo la bamanan ka kuma tɛ mɔgɔ ye cogo de b'i ka papier sara nɔgɔ exactement i b'a dɔn hadamaden a ye kuma dɔw fɔ o de ye tiɲɛ ye an bɛ fɛn dɔw kɛ or que mɔgɔninfin bɛ fini kalan farikolo de kama o ye tiɲɛ mais n'i ye fini kalan a bila yɔrɔ tɛ kɛsu kɔnɔna ye mais ka fini kalan k'a bila kɛsu kɔnɔna la n'i sara don min na a bɛ taa ka tiɲɛ o y'a bannen de bon ale ye initiative min fɔ sisan franchement jeune bɛɛ kan ka ne de bila i ka baara i bɛ fini san i ka baara de la o ye man ka fini kusa i ka baara ma n'i y'a ye mɔgɔw bɛ karisa valoriser mɔgɔw b'a bonya mɔgɔw b'a fɛ effectivement hali ni fɛn t'i kun n'i ye cogo ka ɲi mɔgɔw bɛ ɲɛ bɔ bala i ma non fini ye sutura de ye voilà fini ye sutura fɔlɔ de ye quoi effectivement a ka baara in kɔni franchement e yɛrɛ apprécié ne y'a apprécié kosɛbɛ d'accord ne y'a apprécié kosɛbɛ très bien donc je crois que i bɛna jansa o banna ka bɔ o banna i b'a ka kuma daminɛ i tila la alors Sori waati gɛlɛya ninnu tɛmɛna waati dɔ la i n'a fɔ coronavirus waatiw la ni o n'a ɲɔgɔnna caman i don dɔ la waati dɔ la ne b'a fɛ i ka o de acapella kɛ avec ton instrument ici ka se ka mɔgɔw nisɔndiya o la parce que ko hali bi an bɛ waati gɛlɛya la dɛ waati ka gɛlɛn ale bi waati ka gɛlɛn c'est difficile maladie aussi kɛra an sera mɔgɔw faga mɔgɔ bɛ ka mɔkɛ kulonkɛ kɛ mɔkɛ fɛ nka kɔrɔkɛ ti dɔw tɛ kulonkɛ dɔn dɛ n'a bɛ bɛn ko ɲɛjigi ta
do balomani Mario Gigi te moko minane kalela oni yeji paba Fata umi kasila Mali fata umi kasila Mali Sidi beto ufa sumira Kele ya sababu fata umi kasila Ni wakati la dugu jori aga dugu to Bandera falaye Yapime de utara dugu kolo Dese bato utayara mamila Mami kazila Furu ke yebe afuru ke la furu muso la jugu la tese Amemu de force pare de yo vale la la Wolo deli yeba masa firile la abika fala Sufu pare ni yo vale la la Mama yeba wolo dula komo bidula nduli pare Ah mama bikazela Surile la bala Sulo biga sagele Allah Lolo biga sagele Allah Femme gele E puruta ni kuma la kojugu bafo karisa kilenga dito Ka soro ni makuma ikono tano mali Ambe malite Amala gele ya chogo Jamana teo amna hile logona agayo gurubina Anye joro komeri sawi nye joro burani Uhalika mwage kakala bida komeri sawi Wala safanda umabale umawayala sino maliko gele Abe yoro bina sugu kolola la beko sababa Muntu ni bobi tuda himeyi suguni kurala alala jarabina la ulufa wasoro la sugumeji Munu samana bitigi sara Duma fala bibula Nasomo bibula Nubala la fura bibula Sosara bibula Nimbejili la kala fulotia babakele la leso gonobe Jabate bala Jabala ya mubi barala Alibiya ya chesiri maliye Ole kama Me aidara felicite Shirifike chesiri kosobe Barala ngulote tiya na mogola ngulote kacha Ibeli mbarake Kawori bisoro ibi dema sutura Ibi wolo basutura Akakusa suyaliye Akakusa barakeliye Akakusa jurutabaye Ole kawa suri bedongili na dongili bene kono na fwarana Ni ya fochole dola Le moge tube fanga la wati mise kanda sagufo Na koroge de fanga la dise kanda sagufo Merci beaucoup. Tu as toujours fait le sera. Merci beaucoup. Merci beaucoup. En réalité, ces temps-ci,
maa caman bɛ ka jateminɛw kɛ k'a fɔ vraiment gɛlɛyaw bɛ i da sera min yɛrɛ ma i ka dongoli kɔnɔ ni o ye Suguni kura ye Ala la jarabi min sera u ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko kɛ hɛrɛ ye Ala ka jamana in lafiya hali. Alors, on va essayer de poser encore la question à M. Aïdara parce que il va y avoir un plateau quand peut-être curiosité va est-ce que aujourd'hui on peut savoir votre statut? Est-ce que Aïdara, alors il y a un projet jumeau 600. Bon, je suis célibataire. Je suis boulot. Bon, ma mère était pour la d'accord. Alors, avec ce statut-là, alors comment est-ce que il est à Baraké, il est à activité du maintenant, Marogela ou Bala? Ouais, si Gala, voilà, bon, Gala, Barafo était Gala Temuna. Et Malmoun bureau on Benouga Gala. Et ma, il n'a pas construit à Bora, tu vois, Gala au sol. C'est ça. C'est ça qui aurait pu musique et marqué trop. Tu vois, sur la mauvaise difficulté de sol, avec un mouk fono. Avec fait une sensation qu'il est pas formé à faire. Il est en train de raconter son vécu en fait. Voilà, donc du genre, nous devons inspirer, nous devons familial de dire ma fille n'a pas tiens là, qu'on gagne une fin belle. Mais il est quand même gagne monopoliser la blague à faveur là. C'est ça. À avancer quoi. Exactement. C'est ça d'où le thème comment concilier certaines activités pendant le Ramadan parce que là on est barabekake, il soulindo, il va barakeni kenyali. Si on dit qu'il va barakeni faï abi sagen il soulindo. Alors d'où l'objet entre d'où le thème de ce jour. Ramadan en bas comme là. Madoka fo il faut na chifna kayi. Depuis quelques mois, il y a Baraina. Est-ce que Baraina damne koko c'est vrai difficulté sur là. Est-ce que depuis à damne na bi fobi ere munila kolossi est-ce que il y a eu des progrès? Est-ce que ça va dans l'ensemble? Oui, alhamdulillah, marathon ça avance. Ça avance. Bara adamne amanogo. Adamne amanogo mais bi alhamdulillah ça va. Mais est-ce que mo tchama metilmani boli ta soro wire tate wadi baydi la contrat yala ifna tayo di olma eta sanaka dimadi. Non, tate baye neta nere asan. D'accord. Alhamdulillah. OK. Donc il c'était une match. Bon neta sani kun folo a belebeleba kun mbalma muso ye. OK. Nga sa olu de ma bon. Katuka ta olu ka chuke. Non, anafa ka suluma. Chugodi par exemple. Du genre nkele nga telemani sanya funya na ngo bongo ba mo nyini mo me se ga boli. Ma donc we mo nyini boy wa am dom na go bi dana ya mo ko soro man. Ouais. Ma boya soro mbal ma ke no plan go fe. Wa soro ale kun tian. Ma snon mina dale de ma. D'accord. Ma boya soro ale tian. Donc lu ko ma mo ko soro bongo nyira ba boli. Donc e ka telemon boli na chugo de flani. Na chugo de flani. D'accord. Ama se ga dawo ama dana mo ko soro. Bon dana ya mo ko masoro. Wa soro ale tian. D'accord. Parce que on y a fait intérieur robe no dana ya mo on y a fou na mais ale so mo ko masoro. Ka se ga boli ko parce que ate dugu dans sebe. D'accord. Alhamdulillah. Très bien. Alors, j'imagine qu'aujourd'hui, il y a Daminani Bité, il va commencer à y avoir sera là. Oui, alhamdulillah. Est-ce qu'il y a une proposition sera là? Oui, il y a une proposition sera mon champion mais qu'on stand-by là follow. Il faut par exemple des modèles du monde. Bon, demain, quand faut que moi fin de dîner, il faut wari olu make. Ouais, moi mi promesse taillée, où il y a la qui ni gars, non, il y a une barrière d'amour et les caddiers pour que vous demain ou là, où les sociétés d'aller les caddiers, parce que quand vous voyez un jeune comme ça aujourd'hui, vraiment à barakade avec la valeur là, parce que Africa comme on, il veut qu'à la dire qu'à tellement tôt, même tellement bouli qui est connu, sensibiliser qu'il faut, ni tellement bouli, manga qui est la saura dollar, il faut saura mina. Au cas que elle a dégué. Moi je crois que c'est un appel aussi que vous êtes en train de lancer à la jeunesse aussi, de pouvoir adopter de bons comportements. Oui. Bon, alhamdulillah, comment on appelle bara moko bi c'est qui voulait mais quand faut que moko de voulait qu'a fait no
fɛngɛ fɔlɔ o ma kɛ fɔlɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ stand-by la donc mɔgɔ dɔw ye n wele u ye proposition kɛ mais a bɛɛ lajɛlen bɛ stand-by la en fait. Proposition allant dans le sens du travail de Télémanie. Ok. Oui. Alors, en dehors de ça, peut-être, est-ce que quelque part, parce que quand un jeune comme vous travaille, est-ce que d'autres ils se gagnent, parce que les numéros, et surtout en Galakao, c'est Galato côté là. Bon, mais vous voulez m'appeler ça, bon, à Barakadri qu'on a, j'avance quoi. Mais à foutre hors sujet. Bon, généralement, alors il faut être focus quoi. Ok, d'accord. Ok, ça marche. C'est ouais. Alors, Albi, avec le développement plateau quand sur le groupe qu'on a donc, parce que Albi, moi, on a fouillé, Kafoko, Nikera, Mamaï, Bara de Ben Mabonola. Est-ce que Kafoni Soufana là, sous les bara, effectivement, au Tamioi, n'a qu'un étude du Mena, ou Moussolakawi, Mado, Auta Segan, parce que le bureau de Konoksove, n'est-ce pas? La plupart. La plupart. Tout le monde n'est pas dans les bureaux. Voilà. D'accord. Tout le monde n'est pas dans les bureaux. Bon, comme je l'ai si bien dit, organisation dɔrɔn de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye adamaden i bɛ ko o ko kɛ hali sunkalo tobili filɛ nin organisation de don pour que suntigɛ heure la fɛn bɛɛ ka se ka bɛn o b'a sɔrɔ i ka fɛn bɛɛ organiser n'i ka fɛn bɛɛ organiser donc a bɛ bɛn suntigɛ ma par exemple Solida sera Suguninkura fana ko in ma hier moi j'étais sur le terrain ne taara terrain kan ka journaliste ladege dɔɔni ka ɲininkali k'o yɔrɔ la muso min bɛ yen parce que ne yɛrɛ ka association baselen don dɛmɛ de kan humanitaire i n'a fɔ an bɛ se ka toujours mɔgɔ o mɔgɔ banabagatɔw b'o la i n'a fɔ muso firiyatɔw ko mana kɛ cogo o cogo n'an ye degun ye an bɛ se ka s'a yɔrɔ la ka mɔgɔw dɛmɛ cogoya min ka dɛmɛ ɲini parce que an yɛrɛ fɛ c'est pas que fɛn b'an bolo an fana bɛ dɛmɛ de ɲini ka se ka mɔgɔw dɛmɛ an ye mɔgɔ caman dɛmɛ dugumala la mais c'est maintenant que an bɛ ka a baara wuli ni fanga ye ka se ka lakodɔn kosɛbɛ du coup tout ce que moi j'ai à dire aux femmes hali bi u k'u cɛsiri c'est-à-dire baaralankolon tɛ yen quoi baaralankolon tɛ yen sunkalo yɛrɛ thème bɛ min kan degun bɛ yen c'est vrai muso min bɛ baarakɛyɔrɔ la u k'u jija u ka fɛnw organiser so kɔnɔna na pour que au moins n'u nana u bɛ bɛn ni u ka kow ye so kɔnɔna na ka cɛw mana na u ka se ka nisɔndiya sɔrɔ u ka suntigɛ kow la quoi voilà donc ne bɛ se ka min fɔ c'est pas que an bɛ bureau la ne bɛ baarakɛyɔrɔ de la ka fɛn bɛ to mɔgɔ wɛrɛ bolo souvent a ka di cɛw ye muso yɛrɛ de k'a bolo don u ka dumuniw na ka baaraw kɛ donc du coup c'est vrai sunkalo degun ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ donc mais n'u y'u organiser toujours emploi du temps de don i b'i organiser n'i y'i organiser i bɛ se ka bɛn n'a ye i ni cɛ bɛ sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ walima o b'a sɔrɔ i yɛrɛ nana k'i bolo b'i ka ga la kɔkɛ ɲɛ b'i la gada la i bɛ ka baara kɛ ou bien a ɲɛ b'i la i nana fɛn bɛɛ sigi a fɛ a bɛ sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ o ye harmonie de ye donc n b'a fɔ ko musow ka cɛsiri jalan ta u ka cogoya ta voilà. Harmonie. Très bien, ça c'est le maître mot, hein, c'est le maître mot du jour. Harmonie, en gros, que suntigɛ waatiw la cɛ ni muso. D'accord. Est-ce qu'aujourd'hui et baara in na bi je crois que i b'a la mɛnna dɔɔni n'est-ce pas? Ne bɛ baara caman na ne baara caman na ne parce que n y'o de f'i ɲɛna n ko n ye furakɛli kalan de kɛ. Mais est-ce que n tɛ politique baara fana kɛ? Bon si an bɛ politique la an tɛ se k'o bila mais fɛn bɛɛ n'a waati de don. Mali kɔnɔ mɔgɔ min bila la fɔlɔ. Fɛn bɛɛ n'a waati de don d'ailleurs an bɛ to plateau in sanfɛ k'an ka ɲɛmɔgɔbaw fɔ Asimi Koyita le général Asimi Koyita n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye gouvernement bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo parce que n'i ka jamana bɛ cogoya min na waati min na i b'a essayer k'i adopter o la parce que n'a fɔra ko nin de bɛ se ka nafa don jamana kɔnɔna na i yɛrɛ b'a i fana ye fasoden de ye i b'i ka fasodenya ɲumanya i b'o yira i fana bɛ i adopter o cogoya la ka se ka pour que faso ka se ka taa ɲɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in a bɛ lahala min na an bɛɛ bɛ ka kasi mais an b'a fɔ alhamdulilayi parce que n'i ye ɲɛmɔgɔ ye i nɔfɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ ka jigiya kumaw fɔ u bɛ ka basigi kumaw fɔ u b'u k'u seko kɛ kɛlɛ ma nɔgɔ dɛ kɛlɛ ma nɔgɔ
ni jamana o jamana kɛlɛ dora kɔnɔna na fo an ka ta ni hakili ye n'an m'a ta ni hakili ye a bɛ kɛ tiɲɛni ye parce que dɔw de denw bɛ ka taa kungo kɔnɔna na minnu denw bɛ ka taa kungo kɔnɔna na an bɛ sunkalo min na u bɛ sun na dɔw bɛ ka sun don u bɛ sun tigɛ gɛlɛya kɔnɔna na o bɛ k'a kɛ jɔn kama u bɛ k'a kɛ anw de kama anw ye population ye donc anw a retour kɔnɔna na anw fana ye fasoden minnu ye an fana bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que an ka jamana ka se ka basigi o y'o ye n y'a f'i ɲɛna n ko n taara suguni kura la n taara n ye fɛn min ye n ɲɛna ji bɔra n ɲɛna ji bɔra n ɲɛna musow de sigilen ko hali so t'u bolo u bɛ don yɔrɔ min na k'a t'u bolo k'olu bɛ loger suguni de kɔnɔ u b'u ka fɛn bɛɛ kɛ suguni de kɔnɔ hali koliyɔrɔ a t'u bolo i ɲɛ bɛ jɛgɛw de jeni na nanfɛnw fɛn sugu bɛɛ u dalen bɛ yen vraiment a bɛ mɔgɔ misimisi ka fɛn ye hali bi n bɛ profiter nin antenne in fɛ ka welewelekan bila an ka faamaw ye u ka sugunika ko u k'a lajɛ est-ce que fana n bɛ fɛ ka idée dɔ fɔ u tɛ se ka yɔrɔ in ka lotissement kɛ cogoya min na ni dégâts in kɛra sapeur pompier mɔbili bɛ se ka don lafiya kɔnɔna na parce que ni dégâts in kɛra hali ni sapeur pompier nana a tɛ se ka don o b'a sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ bloqué don sani olu bɛna tasuma ta ji ta k'u b'a faga o b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ tiɲɛni kɛra au moins ni sira bɛ yen yɔrɔ bɛ se ka sauver joona joona donc vraiment ne welewelekan bila ka taa an ka généraliw ma u ka essayer k'u kɔfilɛ o yɔrɔnin na sinon n'a fɔra ko san o san ni degun kelen ka na a ma nɔgɔ dɛ voilà sinon an bɛ sunkalo la walayi komi muso dɔ ko ne ma k'ale ma se ka foyi bila ka t'u ka so ko ale somɔgɔw bɛ kasi la cogo min u bɛ kasi la muso dagolo jara ne yɛrɛ u nɔfɛ hinɛ fɛ ne dagolo bɛɛ jara hali ji kelen tun tɛ ne da kɔnɔna na donc an bɛ welewelekan bila vraiment mɔgɔ minnu volonté ɲɛnama b'u la vraiment u ka dɛmɛ kɛ quoi. D'accord. U ka dɛmɛ kɛ voilà. En tout cas, la flamme a ravagé tout le marché et puis c'est déplorable en Bédou surtout Mali Hine Djamanaï, Mali Djine Djamanaï. Je crois que Yemi Fo Djamanaï Kluba là, des mêmes sont attaqués. Nyeshi Oma Sabla, Namanya Kafoukou Ninkera Manote, à la Dialatke. Donc au cadre qu'on a de Mefunagan attaqué Nyeshi à Barakla Nouma. Alors, Soriana Kuma de Ema, comme ça, il Watini à Tony Mandjambe Wati Tobe de Ema, mais Amena Lajeka Kuma di Aidrama Uluka Kuma Laban Kulu Ramase Kasroka Kuma Todi Maïka Jamukanda Tukunoi, il est Kandoumane Nika Orchestre. C'est possible? Alors, avec vous, Aïdra, donc je crois que Jamukan Amna Todi Alemaka Datukunga Yanoche, est-ce que particulièrement comment fait les sommets Erebulu, bien appel de Erebuluka, Anishi Ronoma, Minube, Ikabare Rona, Minu Resti, les Frabesu, ou Tefena Kudjida Morokan. Ouais, bon, ne appelle mon lancer, m'a lancé bêtement. Quand on me nega barala ou on te nega barana, m'a lancé bêtement en fait. Déjà, bɛɛ wuli ka dɔnni kɛ nin wagati jamana mɔgɔ bɛ ne la n'an bɛɛ dɔnni kɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ degun ta ka bɔ du kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye jamana kan parce que degun bɛ du de kɔnɔ fɔlɔ ni degun bɔra du kɔnɔ i b'a ye jamana bɛ lafiya donc n bɛ appel mun lance an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka dɔnni kɛ mɔgɔ si ka n'i sigi ten parce que ten tɛ fosi dilan an bɛɛ ka wuli an k'an bolo don fɛn dɔ la an kana maloya ni baara fosi ye baara bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ yen n'a b'a to i bɛ se ka malobɔrɔ san ka taa so wuli k'o kɛ baara baara bɛ n'a bɛ sariya la wuli k'a kɛ kana maloya n'a ye o de b'i nafa o b'i kisi ka bɔ kunnadali ma o b'i kisi ka bɔ fɛn caman ma o de b'a to i bɛ se k'i ka sini ɲɛsigi i bɛ se k'i ka denw ka sini ɲɛsigi o de b'a to i bɛ se k'a fɔ jamana kɔnɔ ko ne yɛrɛ jamana kɔnɔden ala ta kɔfɛ. Très bien. Alors est-ce que aujourd'hui n'an y'an ka jɛmukan da tuguni e bɛ se ka peut-être mun de fɔ hali bi ka ɲɛsin an ka baara in cadre ma parce que kɛn yɛrɛ baara a ma nɔgɔn kosɛbɛ dɔw b'u sigi k'u jigi da mɔgɔ wɛrɛw de kan fo n ka dɛmɛ caman sɔrɔ n ka sɔrɔ ka dɔɔni kɛ alors e dun e ko e yɛrɛ de ye moto san yɛrɛ ye alors mɔgɔ si m'i dɛmɛ i ka jago économie alors est-ce que aujourd'hui n'a fɔra ko projet ba dɔ ka di e ma sisan i ka se ka o labaara k'o bayɛlɛma e bolo o bɛ se ka kɛ projet jumɛn ni maa dɔw k'a bɛ e dɛmɛ ni mɔgɔ bɛ dɛmɛ dɔ la bi o bɛ se ka kɛ jumɛn ye tout de suite. Bon projet caman bɛ n kɔnɔ bon généralement n'i ka sani ka n ka don kuma in kɔnɔ i b'a dɔn généralement mɔgɔw b'a fɔ ko fo mɔgɔw k'an dɛmɛ dɛmɛ fɔlɔ bɛ bɔ i yɛrɛ de la wari cɛ i b'a dɔn la richesse a bɛ kunkolo de la kɔfɛ i ma
déjà ni n'a ta b'a bolo mais a y'a sɔrɔ cogo di e ma déjà depuis miiriya bɛ na e la ko n bɛ se ka nin fɛn in kɛ dɔrɔn tu es riche o ne ka philosophie ye quoi donc il suffit seulement i ka wuli k'o ko in waleya dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɛ i bolo dɔɔni dɔɔni parce que ko in ye escalier layɛlɛ de e ma dɔɔni de don mais a kana k'i kɔnɔ dɔrɔn k'i bɛ wuli dɔrɔn k'i bɛ bali ka t'i yɛrɛ sanfɛ o fɛn tɛ e ma donc o hukumu kɔnɔna na n bɛ fɛngɛ caman kɛ projet caman bɛ n kɔnɔ a ka di n ye fana ka telimani ka moderniser ka ɲɛ nin bɛɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan parce que i t'a sɔrɔ généralement mɔgɔw bɛ yen nɔ u ka minɛnw tɛ s'u ma a temps o bɛ yen nɔ en plus fana danaya mɔgɔw tɛ yen nɔ i t'a sɔrɔ la i kan ka t'i ka fɛn dɔ ci nin fɛ i b'a sɔrɔ la i bɛ extérieur la mais pour que i ka minɛn ka sɔrɔ baara don dɔw bɛ se ka boli n'i ka minɛn ye fɛn bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ donc a ka di n ye ka fɛn structure donc a seli quoi voilà k'a labɛn ka ɲɛ halisa mɔgɔ minnu bɛ tungarakɛw ka se k'u ka fɛnw sɔrɔ lafiya kɔnɔ u hakili lasigilen parce que kuma dɔ la n bɛ to ka kuma dɔ fɔ o de la n bɛ to k'a fɔ n ko votre télémanie fan bɛɛ heure bɛɛ kuma bɛɛ avec respect ka t'i bila i bila yɔrɔ la walima ka t'i ka ci de di a di yɔrɔ la bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a waati fana la voilà o waati fana la bon y'a généralement mɔgɔw bɛ mɔgɔw ci dɔrɔn i b'a sɔrɔ ani inquiétude de bɛ ɲɔgɔn na u bɛ bɔ sira wɛrɛ fara voilà bon ale yɛrɛ ni inquiétude sigilen don a b'a fɔ est ce que ne ka minɛn bɛna se ma est ce que ne ka minɛn bɛna se bon n bɛ fɛ k'o barrière yɛrɛ de wuli ka bɔ yen o tɔɔrɔ min bɛ mɔgɔw kan k'o wuli ka bɔ yen nɔ donc a bɛ kun hali bi ka continuer ka telimani bɔ n'ala ka jɛ n'est-ce pas est-ce que ka kɛ gérant ye société b'a dɔn inchallah n'ala ka jɛ dans les jours à venir alors tout de suite est-ce que vous avez le numéro peut-être à communiquer minnu mako bɛ na jɔ la k'i wele dɛmɛ sira mais k'a fɔ mɔgɔw fana ɲɛna en réalité aussi i y'a mɛn kuma caman bɛ numéro di mɔgɔw bɛ oxygène de kɛ kuma caman donc k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ numéro min bɛ di kun min na o de ye baara cadre ye n'aw b'a wele a b'a wele peut-être a bɛ se ka il peut être des clients potentiels alors à tout moment u bɛ se k'i wele i bɛ taa n'o yan fɛ walima n b'a fɛ ka nin dɛmɛ nin ye se ka nin k'i ye parce que courage b'i la an bɛ t'o cadre kɔnɔna na mais k'i wele n'i ye chef fatigué la i cɛ ka ɲi a bɛ tan a bɛ tan an tɛ kuma o la allez-y i ka numéro fɔ parce que fo ka fɔ k'a d'a kan effectivement le numéro c'est le 92 65 84 93 à la fin très bien c'est bien noté j'espère alors Anna, on va essayer à vous aussi. On est ensemble. Ça fait plaisir. Merci à vous. Et puis on va travailler ensemble. Inch'Allah. Très prochainement, Inch'Allah. Merci. Est-ce que il faut peut-être le canibule quand ici en fléba ou quelqu'un dans la musu miseni on va foutre tout la hauteur. Voilà, kasi ka ufunaka akina jubu beaucoup na. Ka foko barao dobe no bara normal ni ko dabla ko dusuta ko jubu mo kan. Effectivement. Ne kan lase ni go muso de ibaro albi musokɔrɔba dɔ muso dɔw bɛ yen elles sont des adultes mais u sigilen bɛ so kɔnɔ u tɛ se ka fosi kɛ n b'a f'u ɲɛna u b'a essayer ka wuli ka degi kɛ parce que hali n'i nana kɔrɔ i mɔdenw ka ko i bɛ tila k'a kɛ tuguni donc toujours nafolo in de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ c'est à dire sigi tɛ mɔgɔ sɔn quoi donc mɔgɔ n'i bɛ se ka ne kɔni bɛ se ka welewelekan min f'u ɲɛna u ka wuli u ka baara kɛ ne bɛ tulu bayɛlɛma donc ni min bɛ fɛ ka na tulu bayɛlɛma avec les fruits il y a pas de souci o bɛ se ka ne wele o ye ne ka baara ye ne b'o kɛ ne ka numéro ye 76 07 36 58 très bien voilà merci beaucoup oui n bɛ se ka min fɔ ani u kana ɲina u kana ɲina u ka dɛmɛ i n'a fɔ ne ka association basilen don dɛmɛ de kan humanitaire de don problème bɛ suguni kura la surtout nin waati in na u ka taa munumunu o yɔrɔ la yen u ka taa ni min bɛ se ka dɛmɛ fana ci anw ma an b'a las'u ma u ka taa o yɔrɔ la u kana saliya u ka mɔgɔw dɛmɛ u bɛ malgré u ka minɛnw tiɲɛna u sigilen b'o yɔrɔ la yen dumuni t'u bolo foyi t'u bolo mɔgɔw k'a kɛ ala kama u k'a kɛ kira kama u ka taa surtout nin sunkaloba in na an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn ya rabi ala k'an to ɲɔgɔn ye awɔ kana ɲinɛ finikala ko ninnu kɔ dɛ a ye nana aw ka finiw ye ala sɔrɔ la merci alors sori miniti tɔ miniti duuru bɔ ɲɔgɔn kɔ an b'o di e kelen bɛɛ ma i kelen b'o o bɛɛ ɲɛnamaya alors i b'an danser parce que mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la écran kɔrɔ
ta choyala la mebe febe habibo kulu kala anibi kala kilebe ikoli dogo kala barigada kulu furu anisiza furu kilebe furu muzugo furu barigada ni dona puri nali la kafantali yeji la kusifuta ajaba musuta tola gele ajugusa bula kawulu dilu ge fala kasuru famasa ajebo ketola iyere badole fiti jajo kale to yeli la le paradi ubeke kateladi bawa ijebe suri na wale yo toro boje suri bi file ka jiye yala ge suri le bele mo bege ka jili jila ka cheje bo ka fere ka tono bala ara edali buga so buche le so tara bali kera upamba tumami nana dusuta mobi doglida ukone kabila kufana leda arrive ode kawa nekera bisali fana neya temona dumo wasila dusukulu taya ode wala bogo boga fo ulubi suri la bebi alaga jiada jaja fiti tachela Alego ve Musa e farada Musa go ve Alifa e farada Alifa go ve atete la lo atete go ve Jowula la lo Jowula go ve Ibeka la lo Ibeka go ve Balawo la lo Ame dobi la zulera la asubati la Ame asibu farada Farada Merci beaucoup, effectivement. Ah oui, faut être Choyala, Sini Farabe, il y a quelqu'un qui make up. N'a quelqu'un qui est make up. N'a pas quelqu'un qui est fana. Aïwa, à la Kankisi Oma. Merci beaucoup, donc merci infiniment à vous les trois. Djemoukan Djarakousove, ma Wolele Kouye, ma Sabaye, ma Folo Kouye, Kumba Konate, donc Namba Lewelekou Anna. Donc elle est la présidente de l'association FABA, une association œuvrant dans le sens d'humanisme, n'est-ce pas? Merci beaucoup et Ami Fouki Barkada et ma flanan Kouye, Ali Haïdaraïne, Alebe Welekou Télimani VIP. Merci beaucoup. Merci infiniment. Avec Télimani Bouli de Bingale, Télimani VIP. Merci beaucoup. Merci infiniment. Ma flamme, ma savana, allez Kouye Zigiri Souriye, ni Ayeva la plateau quand Ayanga Kene de Mayamboulou. Merci beaucoup. Souri. Merci Playback. Merci à vous le public charmant. Dante Folimina. Nala Sonama Djamoukan Yaba Sorora, Devant s'en fait dimanche 19h, 23h avec le changement d'horaire. Donc, Ambe a dit au moins 23h horaire. Au Dougoudier, Abe, c'est une cabontaine, Kadem 11h la catable, 15h exactement, 15h. Voilà, changement Keraka, Sangani et moi, Barkalimbayi. Merci beaucoup. Alors, à nous, fait qu'en Woleka Djamoukan Yamani, à Ourafana Yinala, son amabsé qu'en Wolanga Djamoukan, nous sera qu'en 63 0012 95 63 0012 95. Merci à vous de nous avoir suivis. Restez toujours branchés sur Chérifa Télévision, votre télé de référence.